Ambalma Sherifula Jabarani Flebo Malikono ani Malikoka ami wolo nyumando fulike kanyeshin au kilengele mbela jelema aka kanuna ka fonya na kako bismillah ko Jabarani so mandi koroni ko bamananga kuna funi alikene udaelentoi kuna funi ndamnela banambaka ka ladala konyo samba fla ani muwa ani woro uta ukeno sigira ka benimbi araba so madawiye mekalu kli woro samba fla ni muwa ani woro malifanta anan bela jelimfe nga kerenkeren yala mi metalike ba mako sigida folo la ushiri alintuno ba mako sigida folo ameri uma nyema chama nyana fuka tafsi banambaka weruma Sherifula Jabarani so to wala amna tatrawiri samba trawiri duk anga chido nyeni kene bayinka uyansa mamina anga je ku shiria Ladala banabako bi fara ɲɔgɔn kan san o san ni wagati ninnu mana se k'u ka furusiriw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a m'a fɔ a ma mariage collectif a bɛ kɛ sababu ye ka seko ni dɔnko bɛn ani kelenya kotontala ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'o sabati banabakaw ni ɲɔgɔn cɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don u bolo walasa tuguya min na u ka ladala ko u ka sigi taabolo u bɛ ɲɛfɔli k'o la furuɲɔgɔnmaw ye min bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna na Barman sigini biya san kɛmɛ fila ni san kelen o kɔnɔna na bonya ni karama de b'a an ka dugu in kɔnɔ ladamu de bɛ yen yɛrɛdɔn de bɛ yen o de kosɔn yɛrɛdɔn de bɛ na nin ko la n'i y'a ye to an ka jɛ ka ko kɛ yɛrɛdɔn de b'a to a bɛ jɛ ka ko kɛ adamadenw na aw sabatira aw ka ko tɛ digi si la aw bɛ jɛ ka hɛrɛw kɛ ɲɔgɔn bolo ɔ kɔɲɔko in kɔnɔ la ka kelen mɛ sɛnɛ ala barika don o don a bɛ jidi ka taa fɛ de don o don a bɛ jidi ka taa fɛ. Donc on a le kɔnɔ bi ɲinanta in Sherifula ɲinanta in an ye yɛlɛma bolo dɔ don a la fo Bamakɔ yan fo ka taa fo Banama fo Mali yɔrɔ bɛɛ an bɛɛ n'a kan ɲinan kɔni mankan tɛ yen bagan tɛ fɔ dugu fɔ foyi tɛ fɔ ka da jamana n'a lahara kan o de kosɔn an ko ɲinan kɔɲɔko an k'a kɛ bonya kɔnɔ kɔɲɔ kɔni tɛ tiɲɛ ka ladili kɛ a ka sabali aw ye ko dɔ k'a sɔrɔ aw faw bɛ ko to ɲɔgɔn dara aw baw bɛ ko to ɲɔgɔn dara aw baw bɛ aw cɛw ka furu la u y'aw cɛw bonya ka na se fo ka na aw kɔ fo ka na aw se furu ye i kan ka dɔn k'a fɔ ko ladamu ye fɛn ye. Yɛrɛmarakafo ɲɛmaw ladala ɲɛmaw ani maaba welelenw u bɛɛ lajɛlen bɛ na fara furuden ninnu kan ni ka taa nɔ bila sɛbɛnfura la min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko furu sabatiraw ni ɲɔgɔn cɛ gafe dɔ kan nin baara in bɛ ɲɛnama san o san ka sanga ni banaba tabiyaw ye. Nisɔndiya min bɛ na bɔ a diyara n ye kojugu an ka an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ala sɔnna n'an fila y'an hakili to ɲɔgɔn na a bɛ ɲa ni ala sɔnna. Seere ɲuman ala fo ala bɔ nisɔndiya min bɛ na ala ka fɔ an bɛɛ ye kelen an ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn bolo a banna. Awɔ nisɔndiyalen don a kɛra a diyara n ye a bɛnna n ka muso minɛ ka ɲɛ. Et nga ɲanamaya kɔnɔna na ma dɔnye komi bi ni jama bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a fɔ ni ye furu ye ala k'a kɛ hɛrɛma ye k'a kɛ sini kɛnɛ ye ɲɛji tɛna bɔ a ɲɛna ni ala sɔnna ma inshallah n y'a ɲini ala fɛ. N kɔntanna yɛrɛ de n b'a deli ala fɛ ala ka furu in kɛ sima fila ka furu ye k'an kanu don ɲɔgɔn na ka den barikama caman bɛ ala fɛ ala m'o dira an na. An bɛ dugawu kɛ ala ka furu ni si bɛn ala ka furu bɛ furu tututu ye ka se ni bolo caman bɔ a la. N b'a deli ala ka bɛɛ lajɛlen ka furu sabati n'ala sɔnna ka muɲu ni sabali d'an ma. A don bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen u b'u sɛbɛkɔrɔ pari fini kelen na ni k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ ni kelenya sabatilen don u fɛ yen n'a ko bɛɛ lajɛlen bɛ don banabaka ɲɛtaa sabatili la banaba jamajɛ furusiri k'u ba de don banabaka den bɛɛ lajɛlen bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw. Ne furula k'a to sen na ne furulen bɛ san 40 ni kɔ bɔ a minɛ an da ma jɛngɛ a ma tiɲɛ an bolo an b'a kɛ san o san kabini an ka mɔgɔkɔrɔbaw bi yan fo ka na bila anw minnu ye denmisɛnninw ye walayi an b'a kɛ ni hɛrɛ ye a bɛ kɛ ni bonya ye a bɛ kɛ ni karama ye anw ka kɔɲɔ na yan an bɛ se ka taa segin sigi a bɛ dabɔ balima ni sinji ni kabila bɛɛ kama nin ye ne ka mɔgɔ ye o t'a la mɔgɔ sen ma ni yɛrɛ fɛ hali n'i ye yaala yaala de bɛ dumuni kɛ anw fɛ yan an tɛ fini wɛrɛ don n'i ye banama in don ka kɔɲɔ kɛ n'a y'i ja tile n'a ye n'a y'i ja si n'a ye ni dugu jɛra i ka na n'a ye mɔgɔ t'i ɲininka cɛ ni muso minnu bɛna don ɲɔgɔn ma ala k'u kanu don ɲɔgɔn na.
ka cɛ sɔrɔ sabali la ka muso sɔrɔ muɲu na ka si ni kɛnɛya d'u ma. An ka furu ɲɛ danbe ni hɔrɔnya de wa an ka furu tɛ k'a fɔ i bɛ taa k'i bɛ segin o kuma t'a la n'i taara kɔni i bɛ taali de don furu sa t'anw fɛ yen wa kangada t'anw fɛ yen i bɔra i ka so i taara i ka so ala ka furu ni si bɛɛ ka kɛ sima fila ka furu ye ka se ni bolo bɔ a la. Bamako sigida gali ka yɛlɛmara kafo olu nisɔndiyara kosɛbɛ ka sangani ni jamajɛ furusiri ye. A ka laseliw kɔnɔna na a ye foli ni waleɲuman dɔn ani barikada kɛ banabakaw ye ni k'a yira k'a fɔ k'u ka ni jamajɛ furusiri k'a bɛ bun adamadenyaw an'u ka tabiyaw ko fɔ. Ni ye donba de ye commune kɔnɔ yan mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ni nin wagatiw sera bonamakaw ka kɔɲɔw bɛ kɛ anw Korofina yɛrɛ alhamdulilayi an b'a caman sɔrɔ yan parce que an n'u bɛ commune kelen kɔnɔ donc ne kɔni nisɔndiyalen don en tant que maire ka nin furu ninnu siri a nisɔndiyalen don kosɛbɛ. Furu an ye sariya kalan ye komi n y'a fɔ cogo min furusiri yɛrɛ kɔfɛ n'u nana mairie la anw maire a wajibiyalen don an ka Mali furu sara sɛbɛn an k'o sariyaw de kalan ye o sariya ninnu cɛ ni muso ka hakɛ sariya kɔnɔna la a b'o de fɔ donc an y'o de kalan ye an b'a f'u ye dɔrɔn k'u hakili to o sariyaw la mais n y'a fɔ tuguni ko sariyaw dɔrɔn fana tɛ kow bɛɛ ye ladamu lamɔ ani bilasirali minnu dir'u ma sokɔnɔnaw la musow k'u cɛw minɛ u baw y'u faw minɛ cogo min musow baw fana cɛw fana k'u musow minɛ komi u baw y'u minɛ cogo min na donc an y'o ladilikan ni sariya ninnu de f'u ɲɛna u bilasira n'o ye ka dugawu don k'u ka furu la fɛn caman ka b'a kɔnɔ hɛrɛ la o n'a ɲɔgɔnna caman k'a daminɛ depuis a processus daminɛna parce que bi yɛrɛ t'a don ye caman sirila yanni bi don yɛrɛ cɛ ne yɛrɛ ka jatew la n ye mariage mun siri a bɛ mariage 140 bɔ banana mariage la ka na se bi don ma a bɛ taa mariage 140 na alhamdulilayi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko banabakaw ka ni jamajɛ furusiri in bɛ kɛ san o san ka sanga ni banaba cɛ a muso a n'a denmisɛnninw ka yamaruyaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugutigilakaw bari wagati do u bolo k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnamaya nisɔndiya ni munyamunya kɔnɔna na ka sanga ni banaba taabolow ye. An b'a fɔ o la sa k'ala ka furu ninnu sinsin furu ɲɔgɔnma filaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka tila ka san wɛrɛ ta yira na hɛrɛ ni baden na. Nata Traoré o de b'a to an bɛ taa kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ a ka dantigɛliw senfɛ min kɛra avril kalo tile 17 tɛmɛnen duguma kalan o ma ɲɛma ni o ye directeur national de l'enseignement fondamental ye a y'a kanu ka se ka yɛlɛma don duguma kalandenw olu ka kalan a heure ko la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka se ka kalanden ninnu u ka kɛnɛya o sabati ni funteni waatiba in o kɔnɔna na yaasa ka se ka taa o jateminɛliw kɛ kalanso u kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ale y'a kanu k'a ka kuma galamani ta ka munumunu a y'an sama min na an ka jɛ ko seereya ɲɔgɔn fɛ. Ekɔlidenw ka don nɛgɛ ɲɛ 7 sanga 30 ma se o ka jigi nɛgɛ ɲɛ 12 sanga 30 ma gosi heure bolo danbɛ ni cogo in de la duguma kalansow kɔnɔna na enseignement fondamental Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ laɲini do min kɛra directeur national de l'enseignement fondamental fɛ ka sanga ni a ka bataki dɔ ye min bolona bilala a fɛ ka bɛn ni avril kalo tile 17 tɛmɛnen ye n'a ma ɲa ka fɔ hakilina laɲiniba ye ka u ka kɛnɛya sabati ka fara ekɔli karamɔgɔw ta kan ekɔliden dɔw ye hakilina in fo k'a tare ni ka laban k'u ka jɔrɔnako dɔw yira ekɔli ɛriw yɛlɛmalen a bɛ se ka jouer ekɔlidenw kan parce que ekɔlimɛtiriw tɛna se ka tila programme na ka bɛn ni examen ye wa ekɔlidenw yɛrɛ tɛna se ka leçon ta ka bɛn ni examen kɛ wagati ye o bɛ se ka kɛ ɛri sariya ɛri yɛlɛmakun kɔlɔlɔ dɔ ye funteni bɛ ekɔlidenw kan ekɔlidenw kan ka to ka ji min wa u kan ka to ka bɔ ka na fiɲɛ dɔɔni minɛ walasa k'u ni lafiya bi na Mali kɔnɔna na funteni barika ka bon kojugu donc an ka ekɔliso y'a obligé ka ɛri dɔ tigɛ ka bɔ an ka ɛri la quoi ko an ka to ɛri kɛ so donc mɔgɔ sigilen bɛ classe kɔnɔ funteni b'i la i bɛ ka étouffer i yɛrɛ ma donc maître dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko a ye taa fiɲɛ minɛ kɛnɛma a ye taa jiw min jibaw min a ka tila ka na a ɲɛna élèves fan fɛ mais maîtres fan fɛ a ma ɲɛ barisa élèves tɛna se k'u ka leçon maître tɛna se k'u ka baara kɛ ka bɛn trimestre walima composition wagati ma quoi donc u ka problème tɛna se ka bɛn n'o wagati ye élèves kɔni fan fɛ olu bolo a ɲɛna kalankaramɔgɔw yɔrɔ hakilina kan ka fo baw ni waati laban in na lawurata funteni de b'a la ka bɔ ka sanga ni tile fariya ye n'o kɛra bɛɛ a lawaleyali olu bolo a bɛ se ka kɛ sababu ka kalandenw ni kalankaramɔgɔw yɛrɛ tanga k'a kisi funteni kɔlɔlɔ ma wagati ko yɛlɛma de bɛ sen na funteni barika ka bon voilà funteni min bɛ kɛ sisan o funteni tɛ kɛ fɔlɔ la mais o de kama heure ninnu bɛ na sɔgɔmada la an ka don joona pour que midi à partir de midi 30 comme ça denmisɛnninw ka kɛ so pour que u kana kɛ tile kɔrɔ pour que u ka kɛnɛya ko don
donc kɛnɛya kama don quoi. Bon je pense que ko ɲuman don parce que n'o kɛra sisan dans 14h wagati de la 13h wagati de la funteni bɛ bonya donc n'o wagati y'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ so o b'a sɔrɔ u tɛ tile kɔrɔ donc je pense que a b'a to ka kɛnɛya bɛ kɔlɔsi quoi donc ne hakili la kɔni impact min b'a la min a bɛ se ka ko min kɛ o de ye ko ɲuman ye quoi. A nana tumana waati min na san laban kemeriw bɛ labɛnw na baw olu kan ka daminɛ dɔɔni ekɔlisotigi dɔw ye a yira k'a fɔ kalandenw donnen 7h30 ka jigin 12h30 a dɔw la kɔlɔlɔ bɛ se ka sɔrɔ a la kalan bolodacogo a baaraw kɛcogoya ɲumanw na min bɛ tali kɛ programme scolaire la. An ka programme tɛ se ka ban ka da don bilalen ni fɛnw kan bon ni fɔra ko an ka wulafɛlaw bila a bɛ jouer programme kan a bɛ a to programme tɔ tɛna laban yɛrɛ ka da vraiment cours mun kɛ wulafɛlaw na n'o o cours ninnu jɔra donc maître mun kan ka cours kɛ ou bien matière mun kan ka kɛ o wulafɛla ninnu na obligatoirement olu bɛ jɔ parce que a dingɛ tɛ se ka geren ka bɔ midi la ka taa midi 30 la a dingɛ tɛ se ka geren o la fiyewu walima ka bɔ 7h30 la ka taa midi 30 la o tɛ se ka geren o la fiyewu donc obligatoirement a bɛ jouer an ka programme kan. Jamana ye fɛɛrɛ min ta an bɛ to o de kɔ n'o ye ka don midi 30 ye 7h30 ye ka jigin midi 30 an bɛ o to o sariya de kɔ ka kɛɲɛ min fɔra n'o ye fundɛniko yɛrɛ ye denmisɛnninw ta fanfɛ ani karamɔgɔw yɛrɛ ta fanfɛla na an bɛ to des gens kɔni kɔ ka kɛ se mana kɛ min ye o bɛ kɛ mais programme banko kuma kɔni o bɛ ka gɛlɛn dɔɔni. Waati kelen kɔnɔna na ekɔliw koɲɛbaa dɔw fana y'a yira k'a fɔ hakilina in nana a natuma na bawo funteni baraka ka bon kosɛbɛ wa jamana ɲɛmaaw bɛ fo ka sanga ni o ka ni hakilina in ye ni ka nɔfɛtugu kɛ k'a yira k'a fɔ olu bolo baasi man ka yaala. Dɔwli falen fana ye mun ye a tɛ c'est-à-dire dekun lase denmisɛnninw ma par contre a bɛ denmisɛnninw arranger de parce que u ka bɔ ka taa so u ka tila ka segin ka na tile kɔrɔ tuguni i b'a ye dɔw yɛrɛ bɛna kunkolodimi b'u minɛ u tɛ se ka kalan kɛ ka ɲɛ mais n'u tora ekɔliso la déjà ka ban ka cours continuer jusqu'à midi 30 u bɛ taa so dekunba t'a la kosɛbɛ donc c'est pour dire que minnu fana a décision ta u b'a domaine kɔnɔ u b'a dɔn fɛn min b'a la et puis a wagati tara a décision tara wagati min na a y'a sɔrɔ programme yɛrɛ fana avancé la jusqu'à 70% déjà donc tɔ ninnu an bɛ phase de révision de la minnu bɛ classe d'examen la minnu bɛ classe de passage fana la u bɛ ka composition ni trimestre de préparer. Hakilila tigɛlen k'a yira k'a fɔ nin ko in lawaleyalen kɔlɔlɔ foyi tɛ sɔrɔ a la kalansow kɔnɔna na fo ka se kalan kɛcogoya ɲumanw ma madama san laban kemeriw labɛn cogow ma Bangoni centre d'animation pédagogique o ɲɛmaaba a ye a yira k'a fɔ kɛwale in lawaleya mɛn ale ka kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Directeur national ka lettre nana ka n'a sɔrɔ mɔgɔw pressé no ka lettre kɔnɔ donc lettre nana dɔrɔn a appliquera donc mɔgɔw sigilen no ka ko min kɔnɔ n'i y'o sɔrɔ i bɛ mun kɔnɔ i b'a appliquer dɔrɔn donc a bɛ ka min f'i ɲɛna a lettre bɛ kan ka labaara a bɛ kan ka labaara yɛrɛ de an bɛ baara daminɛ 7h30 midi 30 bɛɛ bɛ taa so i y'a faamuya donc baara in kɛcogo ka ɲi a bɛ ka kɛ fan bɛɛ wa mɔgɔw bɛ jɔrɔla ko dɔ bɛ mɔgɔw la n'o ye k'a fɔ yalima est ce que n'a kɛra o kɛcogo la programme bɛna se ka ban wa an bɛ avril de la a ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ don san daminɛna retard la mais le fait que même san daminɛna retard la o y'a to an ye labɛn caman bila sen kan min b'a to an ye rattrapage caman kɛ an ye session de rattrapage caman kɛ min b'a to an bɛ se ka taa ɲɛfɛ o session de rattrapage an bɛ se k'a fɔ a y'a to an sera ka caman yɛrɛ kɛ ɲinan an bɛ niveau min na bi an ye caman kɛ ɲinan ka tɛmɛ san tɔw kan donc c'est pour te dire que matière dɔw bɛ yen yɛrɛ kalanbolo dɔw bɛ yen olu banna parce que en kan ka 3e trimestre kɛ 9e na le 6 mai le 6 le 7 et le 8 donc o matière caman bɛ olu ta banna olu ka hakɛw dɔ bɔr'o la pour que u ka continuer ni révision ni exercice ye k'o fara matière kan n'est-ce pas minnu tɔɔni bɛ minnu na walasa u bɛɛ ka se ka ban ka bɛn le 6 mai ma donc hakilisigi kuma de b'an bolo k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ baara bɛ ka k'a kɛcogo la wa baara bɛ kɛcogo bɛ ɲɛ inshallah. Ka sanga ni an ka munumunu salo ye an y'an sen jɔ kalanyɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ kalandenw bɛ don nɛgɛ kaɲɛ 7 sanga 30 ma se u bɛ bila ka taa so nɛgɛ kaɲɛ 12 sanga 30 dana ma gosi. Ali bi kunnafoniko nasiraw fɛ ka telefɔni ci k'i to bolimafɛn kɔnɔ o kɛra laada ye bi bolimafɛn bolila caman u bolo ka sɔrɔ nin waleya in ka a bɛ se ka kɛ sababu ye ka siraba kan kasara caman o nati an ka jamana kɔnɔna na ko mun de la nin taabolo in yɛrɛ ni a tɛ ka jate an ka jamana kɔnɔna na ko mun de la maaw b'a kɛ yasa an ka se ka jaabi sɔrɔ o ɲininkali ninnu na an ka ɲininikɛla Mamadu Ben Sherif Sumano ani Dramani Mali olu y'an sama min na an ka jɛ k'o seereya.
Ma fɛn bolila ka téléphone ci o ye accident sɔrɔ sababuba dɔ ye circulation na ka sababu kɛ wagati min na i bɛ ka kuma téléphone na wali kelen i bɛ ka message ci téléphone na o wagati kelen i hakili bɛ bɔ bolimafɛn bolili kan ni a ma ɲa k'a fɔ hakili ye kelen de i tɛna se k'a fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i sɔrɔl'o la o amani bɛ t'i jɔ fo 7,000 la mais o n'a ta bɛɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ o cayalen don an ka circulation na an bɛ don min na i n'a fɔ n'i ye mɔgɔ jɔ 100 i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 60 fo ka taa se mɔgɔ 70 ma olu bɛɛ bɛ u ka téléphone na baara k'u to bolimafɛn boli la a dun bɛ se ka na ni accident jugubaw de niw bɛ se ka to a la. Nin fɔra ka caya nin kuma bɛ fɔ tuma bɛɛ téléphone ta in a ɲɔgɔn baara cɛjugu tɛ mobili boli la tuma bɛɛ an bɛ nin de fɔ mɔgɔw ye téléphone n'i y'a ta n'i bɛ kuma téléphone i ka tension bɛɛ telilen bɛ téléphone de kan n'i ye wakalen bɛ sira kan mɛ fɛn bɛ sira kan ɲɛ t'a la bilen hakili bɛ téléphone dɔrɔn de la i bɛ ka kuma fɛn mun na sujet mun na ani i bɛ kuma mɔgɔ min fɛ hakili bɛ o tigi de ye mɛ ɲɛ kɔni wakalen bɛ sira kan waati kunkurunin dɔrɔn don sinon hakili bɛɛ bɛ mɔgɔw b'a kɛ dɔrɔn ɲɔgɔn bonyabali don circulation bonyabali don yɛrɛ sagokɛ don o de bɛ mɔgɔw bila o la sinon mɔgɔw b'a dɔn a bɛ kɛ fɛn mun bolo i bɛ to nin téléphone na n'i ye accident provoqué i bɛ kɛ sababu ye ka adamaden nin bɔ adamaden nin ka gɛlɛn ala ma cogo min na i bɛ kɛ sababu ye k'i ka téléphone k'i ka mɔgɔnin n'i tigɛra mɔgɔnin kama i bɛ taa adamaden dɔ nin bɔ o bɛ i bɛ adamaden dɔ kɛ lujurata ye dutigi dɔ du dɔ fa dɔ ba dɔ den ka du dɔ kɛ i ka to du ye ka bila ko e ka téléphone ci k'e ka mɔgɔ fitinin. tiɲɛ don téléphone nafa bɛ téléphone na kosɛbɛ an ka ciw la mais an y'a jateminɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ mobili boli wala u bɛ moto boli ka téléphone ci o ye waleya mun man ɲi an ka jamana sariya tɛ sɔn o ma n'i y'an ka amande yɛrɛ lajɛ amande mun ka bon ni amande bɛɛ ye o ye n'i ye téléphone ta ka to moto boli la ou bien mobili boli la n'i minɛna o la o amande ka bon o bɛ taa fo 7,000 la téléphone ma bali mais a fɔra de k'i kana téléphone ci k'i to mobili boli la ou bien k'i to moto boli la n'i ka téléphone sonnera i bɛ jɔyɔrɔ ɲini i yɛrɛ la i bɛ ka téléphone ci n'i tilal'o la i b'i ka sira ta o de ɲinilen don mɔgɔw fɛ. k'i to bolimafɛn bolila ka téléphone ci ka na ni accident nɔgɔma ye komi accident bɛ se ka juguya fo ka taa se ni ma o de la an ka jamana circulation ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo ani maa maa da bɛ circulation ko la olu bɛɛ ka laɲini an'u ka welewelemada kan de ye k'a fɔ maa o maa n'i bɛ bolimafɛn boli la ni téléphone sonnera i bɛ se k'i jɔ accotement kan o ye n'i jiginna ka bɔ gitɔrɔn kan kɛrɛfɛda mun bɛ yen nɔ k'i jɔ kan k'i ka appel kɛ wali kelen i bɛ téléphone to yen n'i sera i seyɔrɔ la wagati min na i bɛ se k'a tigi rappeler o de ɲininen don bolimafɛn bolilaw fɛ walasa ka se ka accident ko nɔgɔya. Kodi fɔcogo tɛ kodi la kana téléphone ta dɔrɔn kodi y'a fɔ téléphone bɛ réparer no téléphone datugu téléphone bɛ sonné kana ta o de y'a interdit n'i y'a ta i ni ɲagali mun ka kan a fɔlen bɛ code kɔnɔ par étape a déchiffré don a prix dɔnnen don a taso dɔnnen don a amende dɔnnen don a fɔli kana ta kana kɛ n'a mɔgɔw b'a kɛ o de ye ɲɔgɔn bonyabali don code bonyabali don i yɛrɛ kun bonyabali don n'i t'i yɛrɛ bonya n'i tɛ mɔgɔw bonya n'i tɛ code bonya i b'a kɛ i bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔ nin bɔ i bɛ kɛ sababu ye ka dutigi dɔ kɛ lujuratɔ ye i bɛ kɛ sababu ye ka dutigi dɔ kɛ namara ye donc n'o responsabilité ani n'o kungotigiya bɛ to i ka conscience k'a vie n'o t'i tɔɔrɔ ka ban tu continues sinon polisiw jɔyɔrɔ tɛ na o i bɛ téléphone ci n'i sera polisiw ma i b'a ci n'i tɛmɛna polisiw la i b'a réparer polisiw bɛ se ka mun ye polisiw t'i ka mobili kɔnɔ e kelen b'i ka mobili kɔnɔ e dun b'a dɔn a bɛ kɔlɔlɔ dɔ wele a bɛ ɲini fɛ dɔrɔn i k'a dabila a bɛ ɲini fɛ dɔrɔn kana kɛ sababu ye ka dɔ nin bɔ nin ka gɛlɛ ala bolo a bɛ ɲini fɛ dɔrɔn kana kɛ sababu ye ka dɔ den kɛ namara ye ka dɔ fa tanya ka a ka du lankolon to i kana kɛ o sababu ye o dɔrɔn de bɛ ɲini mobili fɛ u ka téléphone ye k'a to tant que voilà ni minnu bɛ kɛ téléphone ci ni téléphone sɔnna i den k'i gare k'i jɔ ni jɔyɔrɔ bɛ yen ni jɔyɔrɔ t'u bolo ou bien ni an ka sira minnu don n'a y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ bɛ yen ni kɔlɔlɔ t'a la i bɛ den k'i jɔ k'i ka téléphone ko ɲɛnabɔ ka téléphone faga ka bilen k'i ka mobili ta o welekan minnu ye k'a ɲɛsin mɔgɔw ma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka sabali u ka mɔgɔw bonya u k'u yɛrɛ bonya u ka circulation bonya u ka code règle bonya an bɛɛ ka hɛrɛ de b'o la an bɛɛ ka kanda de b'o la an bɛɛ ka kisi ni kunnadiya de b'o la an bɛɛ ka ni lakanda de b'o la o dɔrɔn de bɛ ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka sabali ka téléphone ko in ye k'a to yen mɔgɔw bonyali kama u yɛrɛ bonyali kama faso bonyali kama code bonyali kama ani adamaden min bonyali kama ani adamaden min dɔ ni kungotigiya kama ani adamaden dɔ kɛ lujuratigi ye ou bien dutigi dɔ tanyali kama ka du lankolon to kama mɔgɔ ka o dɔrɔn ɲini o dɔrɔn na dɔrɔn o kungotigiya ani o min bɛ kɛ u ka conscience kan a vie u ka minɛ o la dɔrɔn ka téléphone ye ka to yen m'olu b'o dɔn parce que téléphone kɔlɔlɔ caman de lase n'i y'an ka dugubaw yɛrɛ lajɛ i bɛ accident caman ye mɔgɔw bɛ gosi gosi ɲɔgɔn na hali o don na pont deuxième pont yɔrɔ yɛlɛyɔrɔnin ka bɔ olympe la accident ba dɔ kɛra ye dɔw de tun bɛ téléphone ci la mobili la donc mobiliw nana gosi gosi ɲɔgɔn na ala barika la sa ta ma k'o la mais tiɲɛniba kɛra parce que mobiliw tiɲɛna dɔw banana donc franchement téléphone
o kan ka bila n'i bɛ mobili boli la ou bien n'i bɛ moto boli la. Code la route sariyaw la batoli wajibi de bolimafɛn bolila bɛɛ kan. Ka d'a kan n'i ma sariyaw bato i bɛ se ka ɲangi wali kelen i bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa dɔ nin kasara ka telefɔni ci k'i to bolimafɛn boli la o kelen don fɛn ye fɛn mun ɲɔ ɲalen don an ka circulation na an bɛ don min na i n'a fɔ bi. A sera bɛɛ lajɛlen de k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ ko ɲuman tɛ an k'a dabila k'a sababu kɛ an bɛ se ka kɛ dɔw ka lojura sababu ye fo ka taa se a ka don laban ma wali kelen ka maa dɔ bonɛ a nin na. O de fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Maroko masakɛ Roi Mohamed Sise denkɛ Moulaye El Hassan n'o ye wolokansigi ye fa y'a bila jɔyɔrɔba kunna Maroko jamana kɔnɔ. Maroko surasiya ɲɛmaayaba o dira mɔ maa minnu ye Maroko jamana politiki binakun ɲɛdɔn manganaw ye olu y'a yira k'a fɔ nin ye fanga de latɛmɛ dɔ ye dɔdɔɔni masakɛ fɛ Roi Mohamed Sise a denkɛ Moulaye El Hassan ka bolo kan. Jɔyɔrɔ min kalifara la ni o ye surasiya ɲɛmaayaso ye. Baara o baara bɛ kɛ sa Maroko surasiya kɔnɔ a bi ye o baaraw bɛɛ lajɛlen camancɛ la. Surasiya bolofaraw minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen n'u bɛ dulon a la. Maroko masakɛ mugani zabana ni o ye Roi Mohamed Sise ye. A ka nin wulikajɔ ninnu na a b'a jira bɛɛ lajɛlen de la k'a fɔ a b'a fɛ a denkɛ a bɛ se wolokansigi ye kuma o kuma o b'a sɔrɔ a labɛn bɛ jamana maracogo a hakilinaw a fɛɛrɛw n'a ɲɛdɔnw bɛɛ lajɛlen la. O b'a sɔrɔ a ka dɔnda bonyana jamana maracogo la hakilinabaw minnu kan ka labaara jamana kɔnɔ o b'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn bɛɛ la. Maroko masakɛ Roi Mohamed Sise yɛrɛ a tɛmɛna nin sira ninnu de fɛ yan'a ka sigi a fɛnɛ fa nɔna ni o ye Hassan II ye. San 1985 a filɛ ka jɔyɔrɔ min dɛngu a denkɛ la o tɛnguna yɛrɛ la a fa fɛ ni o ye Hassan II ye. Kuma min na ni Sudan jamana ɲɛmaaw bɛ k'u bolongɔninde ɲɛsin Émirats Arabes Unis ni Éthiopie jamana ɲɛmaaw mɔ ko u bɛ ka dɛmɛ Sudan fanga kɛlɛjɛkulu fɛ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen FSR Force de Soutien Rapide a n'a ɲɛmaa Mohamed Hamdan Daglo. O kuma kelen la Faransi jamana bɛ k'i da k'i bonbo ye ka sabu kɛ Faransi jamana Émirats Arabes Unis min bɛ ka jaki Sudan jamana ɲɛmaaw fɛ Faransi jamana ka kɛlɛkɛminɛnw de bɛ ka ye kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen Force de Soutien Rapide bolo Sudan dugukolo kan min bɔra Émirats Arabes Unis jamana kɔnɔ. Gwɛlɛya bɛ Faransi jamana ɲɛmaaw dala bi u ka se k'u jɔ kɛnɛkan jaraki la k'u bi dɔ fɔ Émirats Arabes Unis jamana mɔ walikɛlen k'a fɔ a ye a bɛ dɛmɛ min na fa kelen fɛ Sudan kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen k'o dɛmɛ ka Sudan fanga kɛlɛ a k'a dabila o fɔli gwɛlɛyaba bɛ Faransi ka bi. Danganiyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔla k'a fɔ Force de Soutien Rapide FSR jamana ɲɛma ka danga min murutin bɛ a mɔ ni jamana tilan bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka surasiya tila u ni ɲɔgɔn cɛ bi Mohamed Hamdan Daglo a ka kɛlɛkɛminɛnw ye Émirats Arabes Unis ka kɛlɛkɛminan dilenw ye nka Émirats Arabes Unis ka kɛlɛkɛminan zanenw do Faransi jamana bolo. Faransi jamana de t'a fɛ da ka maga o de la minɛ k'a sabu kɛ tɔgɔ tiɲɛ do a mɔ nka Faransi jamana k'i da k'i bonbo ye Sudan man ka kunga k'a tɛ se ka fɛn fɔ Émirats Arabes Unis mɔ k'a fɔ a bɛ ka dɛmɛ kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ ka Sudan fanga kɛlɛ o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o. Émirats Arabes Unis ye kɛlɛkɛ pankurunzen deli ni rafali o caman de sanda ɲini Faransi jamana bolo min bɛna nafoloba ladon Faransi jamana wagande kɔnɔ. Kelen filanan Faransi jamana kɛlɛcɛ dagayɔrɔw bɛ Émirats Arabes Unis dugukolo kan. Ni Faransi jamana ko kuma bɛ kuma na a b'o fɔ Émirats Arabes Unis ma ɲɛmaaw ye Sudan fanga kɛlɛli lɔ a laban b'u cɛ tiɲɛ. Ntɛnɛn mai kalo tile 4 droniw minnu ye Sudan faaba Khartoum pankurun jigin kɛnɛ susu a droniw ye Émirats Arabes Unis drone 4 ye. Kunnafonidi kɛnɛ sigira senkan ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la. Kunnafonidi kɛnɛ min senfɛ Sudan minisiri min ɲɛsin bɛ Sudan ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ Mohyedine Salem ani Sudan surasiya babu sentigi n'o ye Général de brigade Assema Awad Abdel Wahab ye
u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ danganiya bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u bolo k'a fɔ Émirats Arabes Unis arabu jamana ni Éthiopie jamana bɛɛ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen FSR kɔ k'a dɛmɛ Sudan fanga kɛlɛli la a danganiyaw bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo ko Sudan faaba Khartoum pankuru jiginkɛnɛ min bundera ani Sudan surasiya dagayɔrɔ min bɛ faaba Khartoum kɛɲa ka yanfan fɛ ani Sudan surasiya u ka dodakawuriya kɛnɛ min ni a bɛ wele ko centre d'entraînement d'Al-Markiyati n'o bɛ Omdurman nin yɔrɔ sababu minnu bundera k'a dagayɔrɔ sababu bɛ bundera Force de soutien rapide FSR Mohamed Andan Daglo fɛ ni Émirats Arabes Unis kɛlɛkɛminɛw de ye nga Faransi jamana ɲɛmaaw nin y'a san saba ye kuma in mɛn o mɛn u fɛ k'a fɔ u ka kɛlɛkɛminɛw bɛ ka ye Sudan kɛlɛ kɔnɔ Sudan fanga ni kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen Force de soutien rapide FSR cɛ Faransi jamana maa ɲɛmaaw bɛ kɛ basigi karamɔgɔ ye u ti maa tɔgɔ fɔ u ka laseli la k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye Faransi jamana ɲɛmaaw fura dama ka kuma kɛra nin de ye nga kɛnyɛrɛ dɛmɛnijakulu minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye ONG ye ani kunnafonidila hakili juru caaninen minnu bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'u ko ma ko journalisme d'investigation ka taa se diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ ka maa faamu yanniw ka sɛgɛsɛgɛli kɛlenw mɔ nin bɛɛ lajɛlen bɔra n'a ye k'a fɔ jɔngwala Émirats Arabes Unis arabu jamana bɛɛ kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen Force de soutien rapide kɔfɛ ani Sudan fanga cɛ kɛlɛ lɔ nga Faransi jamana k'i ban ka ko in lakodɔn ka Émirats Arabes Unis tɔgɔ fɔ kɔrɔ a bɛ faamu bawo san 2021 décembre kalo tile 3 Émirats Arabes Unis duguba la Dubai tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ la Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ni Émirats Arabes Unis maa ɲɛmaw cɛ k'a fɔ Faransi jamana ka kɛlɛkɛ pankuru sen delinin dilata n'o ye rafali ye Émirats Arabes Unis mago jɔn bɛ a den 80 dilanlen la Faransi jamana bolo o tɛ kɔlɔkɔlɔ nafolo ye euro wari miliyari 17 tɛgɛnɔbila kɛra o la wa san wɛrɛ ni o ye san 2027 ye Faransi jamana ka kɛlɛkɛ pankuru sen delinin rafali in bi ka di Émirats Arabes Unis mɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Faransi jamana ka kɛlɛcɛ dagayɔrɔw fɛnɛ bɛ Émirats Arabes Unis dugukolo kan a ka jikan kɛlɛcɛw dagayɔrɔ o bɛ Abu Dhabi Émirats Arabes Unis faaba la u ka sanfɛ kɛlɛcɛw dagayɔrɔ n'o ye base aérienne 104 ye o bɛ Al Dafara u ka duguma kɛlɛcɛw dagayɔrɔ n'o ye groupement terre ye o fɛnɛ bɛ Émirats Arabes Unis dugukolo kan Faransi jamana tɛ se k'a fɔ k'a bɛ Émirats Arabes Unis maa ɲɛmaaw jaki k'a fɔ u bɛ ka fara kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen Force de soutien rapide kan Sudan kɔnɔ ka Sudan fanga kɛlɛ k'a ka sɔrɔ laban tɛ lanɔgɔ Émirats Arabes Unis jamana ɲɛmaaw fɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a kun y'a jira k'a fɔ ntɛnɛn mai kalo tile 5 a bɛna Detroit Dormuz ko a jibolo lakana ni baara daminɛ ko projet Liberté janko tajidoninkuru minnu dɛsɛ bɛ ka sira sɔrɔ Iran kɛlɛcɛw bolo olu bɛ se ka u ka muɲukumanyaka kɛ Detroit Dormuz ko a jibolo ka sɔrɔ Iran jamana ma se k'u bali nka Donald Trump kɛlen k'o fɔ o ntɛnɛn kelen a labanna ka jira k'a fɔ a ye ko in bɔ a mɔ k'a y'a bɔ a mɔ kun min na o ye k'a fɔ Iran jamana bɛ jateminɛ ni o y'a sɔrɔ Iran jamana bɛna tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛnna ani Amérique cɛ ka mankan ba siɲɛ kelen Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ye kɔrɔfɔ in sɛbɛn ka bila bɔlɔlɔ kan n'o ye tranche sociale ye k'a fɔ Pakistan maa ɲɛmaaw de y'a ɲini a fɛ a ka ko in bɔ a mɔ ani jamana wɛrɛw n'o tɛ k'a kun labɛn kunbɛn ni ka lakana bolo da Detroit Dormuz ko a jibolo kan ntɛnɛn mai kalo tile 5 a y'a tɔgɔ dayɛlɛ ko projet Liberté Donald Trump ka nin hakilina in n'o ye Detroit Dormuz ko a jibolo dayɛlɛli ye jagoya ni fin Kulubali la k'a dabɔkun de ye tajidoninkuru minnu bɛ kwajila dangandaw la n'u tɛ ka se ka muɲukumanyaka kɛ ka sira bɔ olu ye Donald Trump ka minisiri min ɲɛsin bɛ Amérique ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma n'o ye Marco Rubio ye o kun y'a jira ntɛnɛn sɔgɔmada yan b'a fɛ k'a fɔ a kana kɛ maa kɔnɔ ko nin min daminɛtɔ filɛ Amérique jamana fɛ Iran yan b'a fɛ ko kɛlɛ kuraju tigɛtɔ don k'a ka sidɔn k'a fɔ kɛlɛ min kun bɛ Amérique ni Iran cɛ ko kɛlɛ banna pewu a ko Donald Trump y'o min fɔ wasabulo filaw denw ye k'a fɔ kɛlɛ banna ani Iran jamana cɛ ko wa k'an b'o da de yɔrɔ ko kɛlɛ banna ko nin n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a ma ladɔnniya k'a fɔ kabini Donald Trump ye kɛlɛ datigɛ ani Iran jamana cɛ février kalo tile 28 Detroit Dormuz ko a jibolo bilama Iran jamana ka se de bi bol'a kan a bara ta jɔyɔrɔ ka bon
tajidoni nguru nga munyuku mayakala kutayoro lasoro nyenyefe Iran jamana ministri mi nyashime Irani jamana warani nyonja kwenye nyana bomo Abbas Arakshi kabeni araba mekalut le woronye alebi kunda shini nyamanaka Nasira shini anishini nyamana nyama bidofo nyonye Irani Amerika chekele kunga chamanya jiraka fo Abbas Arakshi Iran ministri akatama kanyeshi shini nyamanamo ani Donald Trump yeraka shini ndama bitalike nyona bao mekalut letani nani na letani duru Donald Trump yerafene kanga yeshin Xi Jinping fe no shini nyamana nyamai Ukuma kelela Iran jamana kele bulu kerengerene corps de gardien de la révolution islamique oya yeraka fo tajidoni nguru ni pete detora dormoze kwa jiboloka ema Iran jamana ma nyamauka saratika unlabatu itna la ni jetige Donald Trump yeraka ministre menya shime kala ko mosa no pet exet ye ale yeraka fo jandisi ka kena ye Iran jamana nyamauku ka sebuli detora dormoze kwa jiboloka ko ka ye koto uchuro Marco Rubio ni oye Donald Trump ka ministre menya shime America ni jamana warani nyanja kunyanya bomo ayira ka fo bi wili mekase jasire gena ni to ma Nations Unies nyama ya so conseil de sécurité mo ni hakilina doye hakilina memise ka labasa ni ngo buloda ota hakilina waraye detora dormoze kwa jibulo bise ka lakana chugomi o America fanga ani jamana umino menyombe o hakilina dangene mayalila Bahrain ni mbula anabula kono na Iran jamana dafe Saudi jamana be ola Emira Arabo Uni jamana be ola Kuwait be ola Qatar be ola uka hakilina kono uba fe jaselege ni to ma Nations Unies nyama ya soka fara uka kaminda ngene maya alla nyini doye kuma be Iran jamana ka ngwara data jidoni nguru ndemendo la detora dormoze kwa jibulo ka ukajo akeme ka furumara ni uminu ndo jiro ni obikuru malika munyuku manyaka ke ofurumara ni do ka dabla Iran jamana fe Iran jamana be katoro monyo uminu umine tajidoni nguru ndemendo la PAG ukadabla ninyo ukala nyini machama ni beki yera nyini ngasa yala Donald Trump ka bwada ko abafe ka detora dormoze kwa jibulo dayele jago ya nimbe kulubali ka benin dene mekalot le duruye ondene ngele yakala baki dawa kwa ya kele bwamo ko ka sabuke ko Pakistan ma nyama ukumanafe yala Donald Trump desera de nasarana Iran vinye detora dormoze kwa jibulo kangelelo yala Donald Trump segena kwa desera dewa onyini ngali tomi de bebi tajidoni nguru ni kunda Cuba jamanaka netajiye Donald Trump bi baga ibi segi ninye Cuba jamana ministre ka kuma ye ministre menye shimbe Cuba ni jamana wara ni nyonja kunyanya na bo mo no ye Bruno Rodriguez Aparia ye ayira ka fo Cuba jamana etaji fere baye amo abe baga Donald Trump ka fanga fe Ameriki ka Cuba jamana de untaji ndanya akone yimiri Donald Trump ka ministre menye shime Ameriki ni jamana wara ni nyonja kunyanya na bo mo Marco Rubio okijwa kene kanjara kila ka fo Ameriki jamana mado tajidoni nguru njini Cuba jamana danganda la soroli che ko kuma shudi kudu ko bawo ko Cuba jamana ni tajiche ni nyakalo nani ako jenselege nani shariate membe taji fere jamana bali ikataji fere jamana domo ko nga taji fere jamana ubela jelebe ka baga Amerika jamana fangafe ko ciedo Donald Trump ka ministre ko ukangande tajidoni nguru njini Cuba danganda la soroli che ko nga niye zale foki no da taji fere jamana kun taji fere jamana niye taji fere Cuba mo ko kanga ni metema okamwa ko Marco Rubio kalo de tige wale kele ayaka jamana nyama Donald Trump ka korofo de ngalo ndigiya bawo Donald Trump Javier kalo limuga ani konondo aye sharia seta ka jira ka fo zale bidda taji fere jamana ukun minu ndara ni taji Cuba yamba fe ka fere Cuba mo me kalo le gale min demena angoro ninyi ko Donald Trump labana ka jira ka fo ana jamana unyangi jamana uminu pete ni taji kubita di Cuba mo ko kuma Marco Rubio Donald Trump ka ministre ka fo ko umado madi taji fere liche Cuba jamana mo ko kuma shulikado bawo ale Marco Rubio erede ya hakilina fo Amerika jamana nyama Donald Trump ye akake Cuba la kana ke nyangma keme ka ye ka fo aya hakilina mindo jamana nyama la kera kasara ye Cuba jamana de umo taji ndanya be ka ke sababu ye ka Cuba jamana de minu mbona unina ukacha
n'a tɛ ka fɔcogo sɔrɔ o la a bɛ nin can k'i jɔ bi ko Amérique jamana ɲɛmaaw don dɛ Cuba jamana ni taji cɛ ko kalo don. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka u ta puda aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fɔ aw ka kulomajɔ an n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kan na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw don an garizigɛ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na kunnafoniya wɛrɛw olu kɛnɛ kan Serifula Jabaranin so tɔgɔ la an b'a fɔ n ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.